Foli ani waliɲumandɔn bɛ kɛ ka ɲɛsin an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ yaasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Serifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkanko kibaruyaw la ale ni diɲɛ fan wɛrɛ tɔw la an b'a dɔn ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a kuma seli an bɛ taa Fanakaw fɛ yen nɔ Mali alisilamɛ ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛmaa denkɛ a Seyida Badara Aliyu Usman Hayidara a ye wajulu suba a y'o ɲɛnamaya Fanakaw fɛ yen nɔ ka bɛn sibiri avril kalo tile 5 san 2025 ma a kɛra u ka Fana misiriba kɔnɔna na alisilamɛw u bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na Fana a n'a lamini na ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina in a hakilina tabaga kɛra fɛn min ye Ansaru u ka tɔn bolo fara min bɛ Fana o kɔnɔna na yaasa ka se ka ni wajulu suba in u cɛyara ka na a ɲɛnamaya ka sanga ni Badara Aliyu Usman Hayidara ale ka wajulu sanumaw kɛli Serifila Jakanso ka ciden minnu tun b'a nɔfɛ o ye Mahamadu Awa Kebe ale ni Baba Keita ye Zamiatu Ansadin ka bolofara min bɛ Fana kɔnɔ y'a ka laada tilɛ san o san Fana section bɛ wajulu subelebele sigi min bɛ ɲɛnamaya ka bɔ an karamɔgɔdencɛ Seyid Badara Aliyu Usman Hayidara fɛ laada min dɔ Fana Ansaru ka ɲɛmaaw b'a fɛ ka tilɛ san o san ni Ala sɔnna o siratigɛ fɛ u ka kumasela ye section sous-section ni comité tɔndenw fo u ka wulikajɔ la ni ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ sigi kun kan Badara Ali Mali an fɛ yan nin y'an san 18 de y'a la Badara a bɛ na anw fɛ yan depuis a bɛ Jakarata boli ka na an fɛ yan a daminɛ na 2008 ka n'a bila ɲina san o san seli 2 bɛɛ la a bɛna ka n'a se jɔ an fɛ yan depuis wajulu t'a la fo wajulu b'a la sisan a bɛna ka na wajulu k'an fɛ yan o nisɔndiya n'o bonya n'o karama an b'o de kɔnɔna yan nafaba b'a la fɔlɔ ye mun ye silamɛya diinɛ ye limaniya diinɛ de a bɛ baara n'o de Badara na o na a b'an dusukun ko k'a jɛ k'an ka limaniyaw sabati k'an ka aladɔnniyaw sabati a b'an yɛrɛ dama kanu don ɲɔgɔn na a b'an somɔgɔw minɛ cogo nɔgɔya an bolo a b'an n'an sigiɲɔgɔnw bɛɛ a b'an n'an ka duguɲɔgɔnw bɛɛ a b'an ka adamadenya kɛcogo nɔgɔya an bolo o la anw bɛ nafa sɔrɔ a la a caman folikan min bɛ n bolo ka ɲɛsin Sɛrifu Usumani Madani Hayidara n'a ka du ma o ye k'a deli Ala fɛ Ala ka si d'u ma sabu karamɔgɔ n'a ka du u ye diɲɛ dilan an ka sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma Sayidi Ibrahim Jalo a bɔ Kayi a y'o sɛbɛnni de kɛ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara kan a ko Sɛrifu Usumani Madani Hayidara banayta al-khulqa fi kulli aradi wa amsahata al-ma'ishata kal-biham Serifukɛ i ye jogo koko jɔ k'a tile diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ mɔgɔ min kɛra jogo koko tilenba ye diɲɛ kɔnɔ maaya tɛ ni jogo tɛ diɲɛlatigɛ bɛ ɲɛ ni fɛn bɛɛ ye fo n'a kɛra jogo jugu ye a tɛ ɲɛ n'o ye ɔ mɔgɔ min n'a ka du ka baara bɛnna mɔgɔw jogo dilali ma ka adamadenw dilan k'u du yɛrɛ ma k'u du somɔgɔw ma ka du ka jamanaw n'u ka du ma diɲɛ kan ka barika da k'olu ye k'u wale ɲuman dɔn an b'o folikan de ɲɛsin Hayidara n'a ka du ma o la an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye ka dugawu k'a ka Ansaru ye olu minnu y'a faamu parce que bɛɛ ma se k'a faamu mais Ansaru ye ko caman dabila Hayidara ka kuma kama Ansaru bɔra wale caman na Hayidara ka du kama o la Ansaru bɛ Ala tanu ni Hayidara n'a ka denw ka o wale in o la an bɛ Ansaru fo ka dugawu k'u ye k'a deli Ala fɛ Ala ka n'u laban ɲɛ ani aw yɛrɛ nin kɛnɛ sanuman in bonya n'a nafa kosɔn Fana n'a kɛrɛfɛdugu Ansaru bɔra ka caya i n'a fɔ dakɔnɔɲi ka na u ka nisɔndiya jira ni ka tila k'a ɲini zamzamiw dencɛ fɛ a ka dugawu kɛ u ka sigidaw ye limanaw bɔra ka na Seyid Badara Aliyu Hayidara ka walanda sanumanw lamɛn minnu bɛ tali kɛ sifinnakaw ka dɔrɔgu ta kan fo ka taa se bɛn hinɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani alisilamɛya diinɛ kan an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka Serifila mɔgɔw fo Badara ka nani ye layidu dafa de ye layidu dafara a diyara n y'a bɛnna a ma parce que n'a ma bɛn ni tilema ye Badara ka nani samiyɛ sa b'a can mais Ala bɛ wajuli kɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la nin ye Badara ni Moribo ka yɛ de ye mais u y'a kɛ diɲɛ bɛ ka nafa sɔrɔ la ye Badara ni Moribo ka kanu de sira in ye mais a kɛra gɛnɛka sɔsɔ ka kɛ Fana section bɛɛ ye e yɛrɛ ye jamana wɛrɛ mɔgɔw kun bi Ivoirien bɛ yan Burukina bɛ yan Bamakɔ b'a de bɛ yan Badara wala misɛn a ye kuma min kɛ denmisɛnninw fɛ ani ka bɛn silamɛya kɛcogo la ani an ka bɛn maaya la ye wajuli in kelen o kelen n'i y'a ta a bɛɛ ye nafaba ye kɛrɛnkɛrɛnnen an ka bɛn maaya la ye o ye diɲɛ bɛ lafiyala ye o wala n'a wɛrɛ de y'anw bɔ Fana section 77 ye ani comité 72 o bɛ Fana section de kɔnɔ ni Ala ka diɲɛ ye o la k'aw fo k'a barikada bi kunɛ kun jira Ala ka sabarita jira n na Ala ka kɛ barika Ala ka kɛ wasa ye folikan min ne bolo ka se Ansaru n'u kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Fana kɔnɔ yan Badara ka nɛnɛ Sirifu ka nɛnɛ an k'a minɛ n'an
bolo fila ye nin kɛnɛ ninnu a tɛ sigi bɛɛ fɛ ni ala ye u y'a to e min ka nɔ ka n'i ka so i fana ka kɛnɛ bonya wa bɛɛ tɛ kɛnɛ sɔrɔ dɛ mɛ y'an ka kunnawolo kɛnɛ o la ka bɛɛ lajɛlen wele ka na ɲɔgɔn da kɛnɛ ma ni seli ta ala ka seliba yira la n'ala sɔnna. An b'a jira u la k'a fɔ nin wajulisu min ni fanankaw y'a labɛn a kɛnɛ kɛra wasa ni farifoni de ye ansaru tɔndenw bolo minnu ye somɔgɔ sama caman sɔrɔ serifila duba moricɛ ka walandaw ni ladilikanw senfɛ ŋinanta kun cɛra bɛn ni basigi de kɔnɔ o de kama ko labɛnbaw y'a jira ko ni ala sɔnna kɛnɛ in bɛ sigi san o san ala ka san wɛrɛ ta jira n na. Amina Rabi Mamadu Awa Kebe ala ko dugawu kɛlɛ min na an bɛ to fana kaw ka ni wajuluba kɛnɛ kan an karamɔgɔ Badara Ali Usmani Hayidara a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ kala se an ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. An bɛ foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Tiɲɛ. Maa minnu nana fara ɲɔgɔn kan nin sanga in kɔnɔ. An kana ɲɛda ɲɔgɔn kan ka dugawu ɲini ɲɔgɔn fɛ ani ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Ka foli lase naba bɛɛ ma. Naam. Ka bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye. N'o de ala ka kisi ani tanga kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan. Amin. An b'a ɲini ala fɛ ala min ye ɲina san jira an na hɛrɛ la. San in ka to kun cɛ a ɲɛna hɛrɛ la yarabi ma ala k'o latigɛ. Amin. Seli min ni an bɔra k'a kɛ sisan. Seli ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo hɛrɛ la yarabi ma ala k'a jira an na. Amin. Ala ka an sago d'a ma. Amin. Labanko ɲuman ani kanda o bɛ ala bolo yarabi ma ala k'o di a bɛɛ lajɛlen ma. Amin. An ka jamana ala k'a basigi. Amin. Tɔɔrɔ minnu bɛ a kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ la ani diɲɛ fan o fan fɛ an b'a ɲini ala fɛ nin su in bonya kama yarabi ma tɔɔrɔ ninnu ala k'a bɛɛ wuli. Amin. An ka banabaatɔ ala k'o lafiya. Amin. ala ka kɛnɛya di o ma. Amin. An yɛrɛ ala ka kɛnɛya d'an yɛrɛ ma. Amin. Ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na. Amin. Ni sigi ala ka an bɛ sen na. Amin. A dabɔkun ye lahara sɔrɔ ko min ye yarabi ma ne ni aw ala ka don an garijɛgɛ la. Amin. Ani cɛ dɔw jɛra k'a kɛ ani muso dɔw jɛra k'a kɛ olu caman ti an cɛla yan bi. An bɛ dugawu kɛ o ye. Ni minnu ye baara in daminɛ ɲɔgɔn fɛ ni minnu tun bɛna fara an kan nin baara in na an bɛ dugawu kɛ an ka taa b'a bɛɛ ye a cɛman n'a musoman bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa o ma. Amin. Ala ka yafa o ma. Min bɛ u ni ala cɛ ala k'o yafa min bɛ u ni jɔn cɛ ala k'o ta u ye. Amin. An yɛrɛw bɛ fatu don min na a ka sɔrɔ an n'ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala k'o latigɛ. Amin. Nin ko in sababu bɛɛ ye an ka cɛkɔrɔba de ye n'o ye an fa ye Seri Usmani Balani Hayidara. An bɛ dugawu k'a ye nin sigiyɔrɔ in na si bɛ ala bolo kɛnɛya bɛ ala bolo labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o kalifa an na. Amin. Hayidara yɛrɛ mako bɛ min na a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani lahara ala k'o de k'a ye. Amin. Ala k'a ka denbaya k'a sago ye. Amin. Ala ka ansarow k'a sago ye. Amin. Ala ka silamɛya k'a sago ye. Amin. Ala ko k'a ka ala bonya kama kira na somɔgɔw kama sigi in bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Fana ka an bɛ le 4 mois 2025 la. Tila san caman tɛmɛna sa nin baara in daminɛ ka se bi ma. Foyi ti aw bolo ani ne yɛrɛ bolo fo n'a kɛra ka ala de barika da. Ala min sɔnna ka fɔnisiriya an kan ka bi ta jira an na. An bɛ ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn danti barika da min na ka fanakaw fo ka segin ka fanakaw fo. N y'a fɔ aw ye nin baara in a ma daminɛ Badara la nin daminɛna ni o ye nin kanu sira ye an fa de la fanakaw fɛ fanakaw fɛ ansaru ko tɛ dɛ fanakaw fanakaw a yɛrɛ kanu k'a ka denbaya kanu kana ansaru bɔ o la olu fana nana kana fara fanakaw kan a yɛrɛ kanu sabati o fanakaw sara bɛ ala de bolo wala fanakaw an bɛ dugawu ɲini aw fɛ ka dugawu k'aw ye k'a fɔ akhiru da'wana alhamdulillah.
Yarabi amina dugawu ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ n'an seginna Bamakɔ faba kɔnɔ cakɛda kɛrɛnkɛrɛnni min cokolen bɛ Mali jamana kɔnɔ ni a sigira sen kan san 2022 waatu n'a ka baara ti dɔwɛrɛ ye yaasa nafolo ni maa minnu nɔ minɛnen kiriko bunako kan ka sanga ni nafolo dunkojugu ale ni yuruguyurugu o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma n'an b'a wele ko agence de recouvrement a sigira sen kan Mali jamana kɔnɔ yaasa ka se ko o baaraw sɛmɛntiya a bɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma a b'o ka yamaru kɔnɔna na an ka kunnafonidila Basina Suntara ale ye nin cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen maa ɲɛma n'o ye monsieur Umar Traoré ale y'a bisimila a ka kunnafoni kɛnɛ kan jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan n'an b'a wele ko sariya bulon a ye min sɔrɔ ka lase Basina Suntara ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw fɛ. An bɛ ka cour d'appel cour d'assises spéciale suivi kɛ donc o cour d'assises bannen kɔ an taara cour d'appel la ka ɲini greffier en chef fɛ kiiri minnu kɛra ni a décision bɔlen don a ka olu di an ma an k'an ka baara kɛ daminɛ ni olu ye donc olu ye grossi 12 de di an ma o grossi 12 la an ye a jateminɛ condamnation minnu b'a kɔnɔ mɔgɔw minnu daɲina k'u ka nafolo sara État ye an ye olu fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa bɛn miliyari 58 a n'a kunkanfɛn na donc o miliyari 58 n'a kunkanfɛn an kan ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka olu sɔrɔ k'o ladon jamana ka kɛsu kɔnɔna la minnu condamnera k'a fɔ k'u ka dommage intérêt sara État ye ani cakɛda minnu État ka cakɛda minnu kun bɛ kiiri la a wagati la o bɛ taga miliyari 2 ani miliyɔn 244 34 ɲɔgɔnna la an kɔni min fɔra a kiiri senfɛ cour d'assises spéciale min fɛ o ye miliyɔn 50 ye o de kan ka sara donc cour d'appel greffier en chef ye ninnu di an ma an ni huissiers bɛ ka nin baara kɛ an fana ye nin grossi ninnu tila huissier damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ olu fana k'u ka baara kɛ an bɛ ka o jaabiw makɔnɔ huissiers bɛ taga notification kɛ k'a fɔ karisa i jugera i kiirila session spéciale senfɛ a fɔra i ka nin sara an bɛ nin délai d'i ma i ka wari sara pendant que an bɛ k'a tigi don kaso la a ka wari sara n'a a tigi tɛ ka se ka wari sara an bɛ enquête dayɛlɛ a kɔ nafolomafɛn min mana ye a kɔ o la sisan an b'o minɛ k'o bila a fɔra a kan ka wari mun sara donc sariya kɛlen don ka nin pouvoir de di an ma fɔlɔ an bɛ an jigi sɛmɛ huissiers la olu ka an dɛmɛ a baara la ni huissiers dɛsɛra tuma min na sariya kɛlen don ka mun fana boloda an bɛ tɛmɛ o sira fɛ État ka dɔrɔmɛ kelen mana kɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo k'i de condamnera n'i yera i bɛ dugukolo min kan Mali kɔnɔna la yan jamana y'an yamaruya an ka taa jamana ka hakɛ nɔfɛ confiscation sans condamnation pénale ça veut dire quoi ni plainte donna i kan k'i sɛgɛsɛgɛliw daminɛra donc o furancɛ kɔnɔna la i sara walima i bolila walima i taara k'i ka nafolomafɛnw i y'u abandonné donc enquêteurs b'o fɛn ninnu lasago k'a bila procureur ka minɛn kɔnɔ hukumu kɔnɔna la procureur bɛ taa tribunal ɲɛ kɔnɔna la k'a fɔ nin tigilamɔgɔ a tun tɛ se ka nin nafolomafɛnw sɔrɔ ni sariya sɔsɔli baaraw tɛ yuruguyurugu n'a a ɲɔgɔnna fɛnw donc o sira fɛ tribunal bɛ procureur yamaruya ka confiscation ordonné a tigi ma confiscation an fɛ yan n'i condamné la de i ka fɛn bɛ condamné mais a tigi tɛ yen a ma condamné c'est pour cela procureur bɛ taa tribunal ɲɛ kɔnɔna la tribunal bɛ i sinsin procureur ka prévu olu kan ka confiscation ordonné o fɛn masina ninnu a bɛ bila jamana ka minɛn kɔnɔ o ye fɛn dɔ de ye mun b'a jira k'a fɔ an ye fɛɛrɛw de tigɛ k'a don code pénal ni code de procédure pénale kɔnɔ yuruguyurugu kɛlɛli la échappatoire kana kɛ yuruguyurugu kɛbagaw la da bɛ sɔgɔra n'i y'a dun dɔrɔn i b'a bɔ a baara tɔ bɛ baarakɛlaw de bolo sisan jamana y'a ka baara kɛ ka an yamaruya an ka code pénal waleya juge enquêteurs baara bɛ olu de bolo sisan kabini identification na fo saisie la fo ka taa se confiscation na a bɛɛ ye ninnu fila de donc a ɲinini min fɛ k'u jɔ jɔyɔrɔ la ka baara kɛ a kɛcogo la yuruguyurugu kɛlɛli la. Faransi ale ni Algérie jamana cɛ bila ko ganin bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na
Faransi ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Faransi jamana ale ni diɲɛ fan wɛrɛw kibaru nkanko kibaru ma ale bɛna bisimila Algérie jamana ɲɛma fɛ n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye yaasa degun ni gɛlɛya ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ Faransi ale ni Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ da ka se ka don la cogo min na karamɔgɔ Musa Fɔnba ale ye ɲɛɲini kɛ a ko kunna. Faranzikaw ka ministre min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ Jean-Noël Barrot kan ka don Algérie jamana kɔnɔ ka bɛn ni dimanche ye avril kalo tile 6 ka sanga n'a ministre tɔɲɔn ka wele ye n'o ye Ahmed Attaf ye Algérie. Ni bɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye kabini sango Faransi jamana ɲɛmaw ni Algérie jamana ɲɛmaw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Faranzikaw ka ministre ka Algérie taama bi don fɛn min dafɛ o ye fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ jamana filaw cɛ a bɛ se ka dasa cogo min. Taama in sababuya a bɔra Algérie jamana ɲɛma Abdelmadjid Tebboune de la mars kalo tile 31 tɛmɛnen a ye nɛgɛjuru coupe banba ani Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron cɛ o kɛra sababu ye furugufurugu min kun bɛ fan filaw cɛ k'o nɔgɔya. Jean-Noël Barrot Faransi ministre n'a bisimilala pankuru jigin kɛnɛ ka Algérie faaba la Alger a n'a ministre tɔɲɔn Ahmed Attaf ka fila fɔ wulatile yan fa fɛ a kan ka bisimila Abdelmadjid Tebboune jamana ɲɛma fɛ baaraw bolo danbɛ cogo min nɔ Faransikaw ka ministre ka Algérie taama nɔ o ye k'a fɔ kunnafoni di kɛnɛ dɔ bɛna sigi sen kan Faransi ministre ni Algérie ministre fɛ Faransi ministre bɛ sɔrɔ ka bɔ Algérie tile binda k'i kunda Misra jamana Egypte faaba Caire kan a ma ladɔnniya k'a fɔ yanni nin fɔɲɔgɔnkɔ kun ka bonya u cɛ jamana filaw ɲɛmaw kun bɛ ka kuma u kun ye sira dɔ ti sira min kan ka minɛ gwɛlɛyaw bɛ yɔrɔ minnu na olu gwɛlɛyaw ka wuli Emmanuel Macron yɛrɛ ta ko kelen kɛ Algérie mamana ni labɛn bɛ senna ko Abdelmadjid Tebboune kan ka taa Faransi ko nɔɔni na Algérie ni Faransi cɛ bawo Faransi jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Maroc masakɛ Roi Mohamed VI ale min kalen ka don ko Sahara occidental kɔnɔ bi to Maroc ta yala kɔnɔ min bɛ Maroc ni Espagne cɛ n'a mɔɔw kan bɛ ko fɔ u k'u yɛrɛ ta Maroc masakɛ y'a jira k'a fɔ a ye baara dɔw boloda ka ɲɛsin kɔnɔ in mɔ ni yiriwabaliya de bɛ kɔnɔ in mɔɔw la u ka dɔn k'a fɔ u ka yɔrɔ na yiriwa Emmanuel Macron sina ka jira k'a fɔ i bɛ Maroc masakɛ kɔ o hakilina dangɛnɛmayali la u b'a jira k'a fɔ i sɔn bɛ Sahara occidental tigiya mɔ Maroc fɛ o de ma bɛ Algérie jamana ma bawo Sahara occidental kɔnɔ maa murutilenw n'o ye Front Polisario ye Algérie jamana de bɛ k'olu dɛmɛ Maroc kan Algérie jamana taama nɔ Faransi ministre fɛ a n'a ministre tɔɲɔn Ahmed Attaf o n'u sɔnni sigi gwɛlɛyaw minnu kan o ye Algérie jamana kɛmɛ k'a ɲini Faransi jamana fɛ don min na n'a kun ko ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ ka Algérie minɛ k'a kɛ Faransi jamana dɔ ye ni Algérie jamanadenw ban n'o mɔ k'a kɛ kɛlɛ bilennen ye Faransi jamana ni Algérie cɛ tiɲɛniw minnu kɛra o rɔ niw minnu ɲɛna o rɔ fɔ Faransi jamana ka jɔn walajɔ a la k'a fɔ a kɛcogo man ɲɛ kelen filanan Sahara occidental kɔnɔ in kun kan go Algérie jamana jɔyɔrɔ dɔn bɛ Faransi maa ɲɛmaw fɛ k'a fɔ u bɛ ka kɔnɔ in ma murutilenw dɛmɛ n'o ye Front Polisario ye Maroc jamana kan Faransi jamana bɛ se k'a kɔ ka Maroc jamana ɲɛma kɔ bila ka fara Algérie kan ni kɔnɔ in lakodɔnbaliya ye Maroc ta ye wa wale kelen a ti fara dɔ ka ko in nɔ k'i da k'i bonbo ye a bɛɛ la a t'a bɔ ye a jenini n'a balabalalen bɛɛ dama ka kan na Faransi b'o jɔyɔrɔ ta wa fɔɲɔgɔnkɔ kun bonyana jamana filaw cɛ kabini san 2024 kuma min ni Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ a bɛ Maroc masakɛ kɔ kɔnɔ in kun kan ngoro o yɔrɔ bɛɛ Algérie jamana ɲɛma Abdelmadjid Tebboune sina k'a jira k'a fɔ a ka lasigiden min bɛ Faransi jamana kɔnɔ Algérie tɔgɔ la a ka bɔ Algérie jamana walasa ka Faransi jamana maa ɲɛmaw tɔɔrɔ Algérie jamana den dɔ bɛ yen ko Boualem Sansal Faransi ka den fɛnɛ don bawo lakodɔn sɛbɛn bɛ a bolo Algérie jamana y'o ka kiri sigi sen kan k'a jira k'a fɔ san 5 kaso bi da kun mars kalo tile 27 tɛmɛnen o digira Faransi jamana maa ɲɛmaw la min ye Faransi jamana maa ɲɛmaw fɛnɛ tɔɔrɔ Algérie kɔrɔ Algérie ka den minnu gɛn bɛ kɛɲɛkɛ ye Faransi ni Faransi jamana b'a fɛ k'u bila ka na Algérie a b'a da Faransi jamana lakodɔn sɛbɛn b'u bolo ni Faransi jamana ye min don pankuru kɔnɔ k'o ɲɛsin Algérie mɔ hali a ti bɔ pankuru da fɛ n'a sera Algérie faaba la pankuru jigin kɛnɛ kan Algérie jamana maa ɲɛmaw b'a lasegin Faransi jamana mɔ an kun bɛ nin gwɛlɛya de kɔnɔ nka Algérie jamana min kun ye ta kɛ dusubaya ye k'a ka lasigiden wele k'a ka bɔ Faransi k'a sabu kɛ Emmanuel Macron farala Maroc masakɛ Roi Mohamed VI kan Sahara occidental kɔnɔ kunkan ngoro
o Algérie jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune Ngele de labana ka nɛgɛjuruku bɛ banba ani o Emmanuel Macron Ngele cɛ u ka segin ɲɔgɔn ma.